أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توبا مصر با جماعة ببلا جلنفو كرمو أن لا ملك له على كان بسببا أمنا دو فصل كرلا حلبي أبي جغاري كونغا وجغا كانغا كلا چوغمنا ani kiri minun awandulone be ala walanda temene na jaga be di mo minun ma ani min daro kan yo foma na be foma ko masarifu zakat jaga doniro shegin anyo belaje lefo fasilun ne franfansiye yajibu ikhraju adh-dhahabi sanu jaga boli be daga anili warqi warjala yika sanu ne be ebulo sanu bibolo warje bibolo wo ika sanu ya qima yen nisabu bo sisa kale jaga bo warjala o bebe dirhamin kile dinar kile sharia ka jateminala o bebe dirhami tamba dinar kilon kile dirhami tamba manasro dinar kilim bibolo ibseka dinar nasro dinar kilim bibolo ibseka dirham tandi o jakala bashti ola wali warqi ani warje fana jaga boli bebe ani zahabi sanuna yika warje jaga kalikile abebe hakem mayado abebe ka sanu bo jakala donc bashti ola o ka sanu nasro sanu be mo min bolo ka jaga bo warjela nasro warje fana be mo min bolo ka a jaga bo sanuna bashite ala wonna soro sanu yere bi bolo warje bi bolo iya a jaga hakeddo a valeri kan be hakem mako bo anga warni nuna se fala walma doral walma français o fana yere bebe me do ko ka koneno donc ika sanu ika warje a jaga hake ya don a valeri a bebe hakem maka di anga warni nuna o yere fana be daga مع الكراهة وتجب نية الزكاة جاكا غنيا بواجبية إبا غنيا سري على نينة كان نفلو جاكاي على باتو ني على كي أدم دينك واجبي غنيا باب بلا جللا غنيا ديواني دورو بونيونا كومي سيلي نافلة سيلي بي فرلا سيلي بي ميمبو بونيونا وي غنيا إني sun nafila seli be farda sumbe ngani ari bu bonyona mabatu bela jelembeti o kuma jaga fana komi adama de be nyuma ya doke ibe nafulo dish awa ko chamanke kasro awa jagate ibe nyuma yake katara fandawma ibe dese bato deme bo sisa mune be oni jaga bonyona o ma ngani ari bu bonyona mani awa ibe disonta droka fo ala ni ngana nafulo jagai na watafriqatuha okuma ni ngania masika ke yoromina utewasa misali yala ewa doy ekan nafulo do shuya o doy ekan nafulo do shuya won nafulo yere misali yala abi eka jaga hakebo eka snaga fo donc o yene kan nafulo jaga ayi parce que o mad o motani jaga nganie o koni yekolo ko jugude dro yo takatanu ma on nafulo intara o matani eka nganie na utseka jaga plasita wa tafriqatuha ani jaga klalik fanay wajibi bil mawdi yurla alladhi yurmi wajibat fihi ni jaga wajibira yurla nafulo bibulu yurmina ya jaga bo yurmina even nafulo in jaga di yende wodi folo sharia ya fuchkumina wala yajuzu naqluha ko atalite daga anhu kabo iroina yikan nafulo jagabo wal mayka senake fe yesenake dugumina ya jagabo ka bece kabo eno katana fa ngorefe aywa ko wote daga chugoshi illa an yakuna mawdu'un akhar fona yasurni yoro wera keraino bihi fuqara'u ni fantambe ashaddu i'daman uluka fanta yaka gele kateme jaga wajibira yoro mina fantanka
ma fa innahu ale yu'ta ube uluson minha aywa jagaina fi mawdi'il wujubi wajibi yurla donc wala fa innahu ale yu'ta ube aywa dilike ube jaga do ube dilike minha jagala fi mawdi'il wujubi wajibi yurla wa yunqalu aktharuha wasraka as-soncha manta lili aadami katran mawma minun ka fanta ka gele kateme o yorenka ma wonake akichwe okuma na ya soro jaga wajibi yoro mina fanta umbe mawbe no mimbe jaga stihaqi bo me yoro woro fana be no uluka fanta ka gele kateme o yoro moka walima aywa maybise ka jaga abe yoro mina ibe dodi uluma na fulo be ibe yoro mina ibe dodo uluma ibe soroka afancha man takata yoro la minun ka fanda ka gele katime uluga bo shariatu ya fotane ka beche ka boyno otebe abebse ka cheka boyno konso kele mina na ya soro maayre te mi be jasti haqi sharia ko jiga ka do yoro mina otere fiu ma jaga bse ka ta kata yoro were amogo be soro yoro mina bo awa sharia ya afon jugoina na ya soro na fulo be yoro mina jaga sti haqa bo be okuma abidi oludema atetta ka boyno kata bla fan wore fe absega takabo no kata fawre fe koni somina ina fo kitab tiga fo jugomina folo akasro jaga resti akhibati fiu maarati fiu jaga absega dimima ma aboli weke wajibi walma mawbe jaga absega diminu ma me yorore u mobe kuluka fanta ka gele katemulutaka komi misali hala uka seneke fe manya samana gele abi kosbe okuma kibe dodi ibe yoromina iba fancha man takata yino aywa bon ninde folendo awa kitabu kono aywa nga angal la halayaw niye allaje anga mogobe bo kata kofe ubita na fulo nyini obe bo ka sinji uto yano obe bo ka balma surun to yano bela jele hakili be ufe kuma na fora ikikan na fulo jagabo ka bela jele ndi yeno har na ya soro minum be no luka fante aka gele katame yanka a ciwo ka gele doni o kuma parce o ko ka na fulo takaboyeno ka beta kaboyeno ka tabla fawre o korte ka fate wasabe wasade me ye ko ke mi manga me angal la halaw ke ciwa nanga société o ke ciwo bo amse kamin fo min tebe ka bela jelen ce kaboyeno kana fulo jagabo ibe yoro mina fanta umbero ni jagabo wati sera ika jagabo wati manaso belajila hakili bife ka chiulinya ka beche katasu o manga ibe doduma fanta minu mbero nube jawasta akhi ibe doduma ok maika dugula mo i balma suru minu mbeno desebato minu mbeno o belajile awanye jolembe ila bo modun tsika belajile soni na fulo awaje okuma ibseka jakaro takabla kata di uluma bashite ala okuma me o yoro konina o musaga anna fulo be transfer ni musaga mi yeno koni o te bojagala o be boyere kan na fulo jedela parce que ibe yoro mina ima dese jaga di balai ika jaga mbe ibseka kila yeno me komi la halaw chuko kama sharab se ka sira dima e balma sur minum bi kofe nube jakasti haqi o kuma ibe saka do takabla kata di uluma me onna fulo koni musaga o transporti o be bo ire ku o te bo jagala yoro mina transporti bo jagala o yenna ya soro ebe yoro mina jagasti haqi bayre te fi ati wal ma beno me yoro were mo beno gela boluka kateme ika yoro mo gonuka mango ibse ka fancha man takata di uluma o mo transport koni o be bo baitil mal la me ko me baitil malite baitil mali islamo bela jelen kan nafu islamo ka bangi donc nasro o yasro ko be a chugula islamo gouvernement ka bangi ina fo gouvernement ka budget quoi donc abe bolé la ka soro ka transport ka tadi desbaton ma mais comme c'est ça o teno
o kuma n'a y'a sɔrɔ jaga in tali ka taa di yɔrɔ mɔgɔ ma obligatoire don ma yen nɔ a transport bɛ bɔ jaga la n'i yɛrɛ sera ka kari k'a bɔ o ka ɲi mais n'i m'o kariya sɔrɔ a musaka bɛ bɔ jaga la mais an filɛ ka yɔrɔ min kɔni fɔ yen nɔ musaka tɛ bɔ jaga la dɛ e bɛ yɔrɔ min na jaga istihaqabaw bɛ yen a bɛ yen an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ a bɛ se ka kɛ yɛrɛ i bɛ yɔrɔ min na olu ta yɛrɛ se ka gɛlɛya ka tɛmɛ i ka dugulamɔgɔw ta ka misaliya la ma n'i ye jaga dɔ di olu ma i tilara ka dɔ ta ka taa di ka dugulamɔgɔw ma bon an ko baasi tɛ a la a bɛ wasa mais o transport tɛ bɔ jaga la o transport bɛ bɔ i yɛrɛ de kunna naam ala ka faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma faslun ne faranfasiya idha azala zakata n'a ye jaga labɔ nafolo la inda alhawli san yɛlɛma tuma fadaat ala kɛ jaga in a perdila lam yadman a t'a sara a sarata kan ma san yɛlɛmala misaliyala e ka jaga bɔ waati sunkalo de ye laada la sunkalo de fɛ i bɛ awa jaga bɔ kuma sunkalo jɔra i ka nafolo jaga bɔ k'a bila bon mais ala y'a kɛ ala k'an kisi zonw y'a ta walima bandiw tari ka dakari nafolo bɛ lasago yɔrɔ min na i ma farati u y'a ta walima ala k'an kisi k'an tanga yɔrɔ jenna la qadarallah nafolo in tiɲɛna bon k'a fɔ i faratila o tɛ i ye nafolo in bila yɔrɔ min na maa tɛ se k'a fɔ ko n tɛ nafolo mara yɔrɔ ye ma ala y'a kɛ nafolo in kɔni a perdila ma sarati kan a sarati kan mais n'a sɔrɔ i faratila la i ye nafolo in bila yɔrɔ min na n'a taara mɔgɔ bɛ sɔn k'a fɔ vraiment karisa ni nafolo in bila yɔrɔ tɛ yen ye o bɛ se ka fɔ place o place la o ye farati ye mais ni ala y'a kɛ jaga mana perdi o la o sara b'i kan i b'o sara wa in azalaha n'a ye jaga labɔ tuguni a ka nafolo jɛ la ba'da alhawli san tɛmɛnen kɔfɛ a taara tiɲɛ damina a b'a sara i ka jaga bɔ waati tɛmɛna e bɛ jaga bɔ sunkalo de la misaliya la i y'a la eretari darura tɛ n'a sɔrɔ darura don bon darura bɛ darura tubihul mahzurat n'a sɔrɔ darura tɛ e ka nafolo jaga bɛ bɔ sunkalo de la i y'a bila ka taa fo seli kalo walima fo seli furansɛra kalo e ye jaga bɔlen kɔfɛ yan'a ka se fantanw ma ala y'a kɛ nafolo in tiɲɛna i b'o sara parce que i faratil'o la naam wa in azalaha n'a ye jaga labɔ tuguni summa daa asluha o kɔfɛ lasili de taara perdi n'o ye nafolokun ye kabla ikhrajiha ka kɔn jaga yɛrɛ dili ɲɛ fa innahu ale yadfa'uha a bɛ jaga in di li arbabiha a tigiw ma i ka nafolo jaga bɔ k'a bila bon ala y'a kɛ i ka nafolokun nana tiɲɛ ka sara donna i kunna ala k'an kisi nafolokun tiɲɛna a bɛɛ tiɲɛna walima min tiɲɛna ayiwa a dɔgɔyara kosɛbɛ kosɛbɛ hari a tɔ tɛ nin sabi bɔ o kuma e filɛ ka jaga min bɔ ka bila k'a fɔ o kuma nin ye fantanw ni yɛrɛ ye bon sisan ne yɛrɛ ayiwa ne kɛra fantan ye parce que ne ka nafolokun tiɲɛna min bɛ n bolo o yɛrɛ tɛ nin sabi bɔ o kuma ne na nin to n bolo siɲɛ kelen ayi o kuma sisan tɛ lajɛ jaga in tun bɛ bɔ waati min na o y'a sɔrɔ i ye banna ye o kuma o ye wajibi de ye o ye fantanw ni yɔrɔ de hari n'a ma di fɔlɔ ma wajibi don i ka ala minɛ i k'a di hɛrɛ caman bɛ ala bolo ma ala k'an kisi k'an tanga gɛrɛgɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen ma ni masibaw bɛɛ lajɛlen ma ma wajibi don i bɛ jaga in di a tigiw ma parce que jaga de don mana kɛ cogo cogo jaga don wa man mata a ko ni mɔgɔ min fatura qabla ikhraji zakati ka ko jaga dili ɲɛ jaga bɔli ɲɛ aw sabiha walima a ye wasi kɛnɛ a ye k'a fɔ ni fatura ayiwa jaga juru bɛnna a ye jaga bɔ n ka nafolo la fa innaha jaga ni
tu'khazu wa bi amina min ra'si malihi akan nafulu kuna yani akakila yana kakila kuma dodo aywa afatura bo afatul ni sanyelema do na nyogona afatul ni sanyelema do na nyogona sanyelema kuma jako ya kan nafulu jaga ngabo mesaya ya abali ala bo adone nteni jaga bo bali afanai kuma sisa au cienta ba wajibi do au kayana ka cienkla abe nafulu njaka bo folo ka ko di fantawma kasuraka nafulu to kla cien walima akunta ka jaga bo bali akalama me ayre de wasike ka fo ga nafulu jaga ma bo akunto kalama me ayre de wasike aywa ka fo jaga jurbe ala ka fo jaga jurbe ala kuma nay wasike wajibi do abe wasikan labatu abe nafulu jaga bo folo yani au ka kila me zena na a fatura ka soro jaga bo wati masi kuma awa jagate aka pasi san nafulu te alita ibli na fatura duro nafulu kala cenda ba uditai man nafulu mana do cenda ba ka hukumu kono nimi ntai ni sabibo kuma ibe sankili makono kuma ibe soro ka a jaga bo wa yustahabbu as-sirru ويستحب السر وغندو كانو في صدقة التطوع براجين سرغلا يبه هيرا منون كي فانتون دسباتوي يكاكي غندولا او كانو كسبو كسبو او براجي كبو على كراكو صلى الله عليه وسلم كو ما منون بسيغ لارسوس مالا او دوي مغمي atikala mogo be nafakatili ke aba dogo fo annumanta don ka fo kini yemindi ma kuma korma bi mana aba dogo mogo shite bo kalama kini ni numantege ko ni ma bo kalama goni kini ntege ya di numantege ma bo kalama ko goni awa ma wara ko nintana bo kalama olu flami be nyon fe no ni kile ma bo kalama mogo tena bo kalama ma kuma korma de do ika dogo kosobe mogo shikana bo kalama ko baraji ka bo kosobe parce que obe riya ko ntola yere tola nya di wala sa mo na fonye fonansire o na dira mo ina di mo mi be sarati di ina warki enveloppe kono ka di desebato ma mo vraiment mo mi de wono kosobe ina doni ka enveloppe kono ka datima dugola mo shikana bo kalama ko baraji ka bonde tellement ka baraji ka bo Allah ala kira ko mo minu be sigilar si sumala mo to be klela o be woshila aywa mo be degundana o watila mado be sigilar si sumala o lu konin be aywa nyamarle makono do ala kasira du mo kadu arjanala ma ala kira yen intira mo aywa fola ma ka sarati duko ka ke o de kan kosobe me na ya soro yoro dola sarati bangili kan na soro yire bulsa anine ya ke ka bokene ka mogore bin Allah digi ma yeno ika bokene ka fana odi kan don na dese ba todo abedde menyina mo odde wonindo o kuma ere na dobo ka di awa netafle ere dumbaro tigiti nyimo di mo billade mana minke mo ba nyona ke donc inas na ki tabo ka bla awa ne reta fleni o be ke sabu ka mo chama pousse ka ita nyona ke no ko nindo ika bo kenaka okay naam wa sarfuha anis sarati dili lil aqarib bal masruma wal jirani anis signyon o fana kannindo sadaqatu tatawu awa jaga ko tede ibe baraji ni sarati minunke ibe nyima minke katara mgoma folo minka gele o ibal masuru ishinju ani signyon ibe hera minke desabato ye olu de ka gele kateme bela jilen kam amma ngai ka teme olu la kata di yoro jamgoma o manga
ibe folo mo folo minun konna o balma surun aywa iba shinjiu i shinji balma suru fanya fanfe ani banya fanfe faso fanfe ani bena fanfe balma suru ulle ka gele kosobe parce que ni saraga di oluma ibe baraji fla soro ibe sinji ya baraji soro awa sinji tugu baraji soro ibe saragati bo fana baraji soro ni ya di sigi nyoma o chugo kelen do ibe saragati bo baraji soro sigi nyoma fana bonya ibo fana baraji soro ma wo saragatu tatawuye baraji ni saragati ko lu de gele kosobe me jaga koni be ka kawla o ye fantam beta de jaga balma surun kelente ka balma surun kereke kelen pio kereke ni ka saragai sharia la o koni do be wasade me akoni do ki ka jaga bo ka belajin be balma surun kelen pio ma ewa o koni do me be wasa ma ni bo ke balma surun ani fanta minu har ni sinjite inuche madama islamewdo yika dodolu fanama do yika awa domba minu beno fantaundo walma hari teminu ndo me fantaundo ite mentala yerofe ina do shori fantaun tege ewa ko kan ma ka jaga kon kregere ni balma surun kilempewi o kono do me abe wasa koni watata akadu ako mustahawiya be geleya fi shahri ramadan sungolula sarakatu tatawu barajini sarakati ko o mustahawiya be geleya sungolula nyinnendo ika ibalma surun deme sankalo tan flala me sungolo wati ko bolo farabe oka ala kira sallallahu alaihi wasallama ina fo uya Allah kala hadisa la ko ala kira sungolo fe akuma tegel labla ina fo fien ala kira kumbe saragati like sungolo la kosobe sungolo asaragati baraji ka bu kosobe a baraji ka bu kosobe ka mo kan hore tasmala aniki daraja korota sungolo la iki hakilito ibal masuruna sukoro sebiye ka dimima asanga di ama malo sebiye ka sanga dimima ibadama keme fla sebiye ka dimima keme sebiye minya wakelen sebiye awaka dimima wa fla sebiye minya ka aw don qadra listita'a min sebiye dro ka di bal masruma o baraji ka bu kosobe kadaka sungolo awa hina kalodo ya fakalodo junubu ya fakalodo kuma ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli alaka herake nena o belajilin yorodo beno mo be anyin galike ini mo minun kasurun kosobe ina fo i korake wal may dogonu misali yala bo do ba fo yali jagab se ka di ulmawa way mo ye fantanye anye minu fo fa akera faqiru wal ma kera misigina ye jaga bise ka di abela jilema aka balima mana suriya chugo mo ka jaga tse ka di mafla dima i wolode i ka jaga tse ka doma ani wolofa ani woloba ya famu i wolofa ani i woloba parce que ni fente oluka balo yi ka wajibi ni fentu bulu ka balo yi ka wajibi o kuma mo ka balo yi ka wajibi ni fente abulo ika jaga tsika dama ori kama ika jaga tsika di furmuso fanama parce que o balo ika wajibi wala nimma duru i wolo fa i wolo ba i wolo den ani i furmuso nimma nani jaga tsika dindema note na boranna aywa jaga tsika di ma to belajilima hari i balma ke fakile bakile i korowal may doni fakile bakile ika awa bisaka jaga dama bashi fo idala na bora ni manan na jakab saka di ma bela jilma min te si awa sirifi akasro aywa shirifite wi sharti jaga haram yelendo sirifiuka ka daka u valeri ka bosiri awa jagama jaga yu mo kan nodi jaga yu mo kan nodi na folo nogoy jaga yu du valeri ka bu umma odi kama sharia ko jaga kana di umma ma mo warti ko hakilito sirifula
o ka hera ke sirifu ye o ka sirifu so pour que o kunyete me jakaka kunyi awa unyete me jakaka ma Allah subhanahu wa ta'ala dili ala kambe sabama ala ka hera ke anaw bela jilenye sungolo min be kan yeshi amma ala ka yiranna hera ani lafiya la ala ka sunno ya anyi ala ka musagaw no ya rabbi ala ka musagaw no ala ka kenya di amma an ga sika sun hera ani lafiya la bi jahi sayyidil awwalin wal akhirin ambe bela jilen fo karamugo ani lamel kala ka dowun ke awye ka dowin awfe allahumma amin wassalamu alaikum فاصل كان فتن بانشي يجب إخراج الذهب كان جاكام بكين ودغنا عن الورق غور كلندي والورق غور كل ما كان جاكام بكين وجمع عن الذهب وكاندي وتجب نية الزكاة جاكان نيم واجبني وتفرقتها أرى تغنيني بالموضع النقية الذي نقب وجبت فيه واجب نونا ولا يجوز نقلها أو غنانينتا جمع منه بكنو نندغا نقوتنا إلا أن يكون موضع آخر ما غنتان نقوتنا غنانيا به فقراء وحتاج توغو نونا أشد إعداما لكم حتاج قطو دينانتا جك نابرين ونقوبه حتاج توغا فإنه كنا كي يعطى يوكين لنيانا منها جكاندي في موضع الوجوب واجب ناغن نقوما وينقل أكثرها يوجك كي هو غبيمتنو للأعدم كتسريا هم حتاج قطو فصل قال فتن بانجي إذا عزل الزكاة أغنى جكا لا تنبين أنا جكا مبغندي بعد الحول سين بالله فضاعت أدغا سانغو لم يضمن أن تاتونا أجكا بوبرينك يا مهرة ما ليلندي أرجكا مبغندي نابرني ناورا ألا دغا كسر راكتا جكا كي بيردي كما حرات أو أطور داكما ما غنا حراتسا كنا واتونا وإن عزلها نجاك كيل بغني خدي ناورا بعد الحول السين بالله أدغا بونو ضامن أو كنتو كنا أنجك بوبرين دانغي أنا الليل ندره أيوة أنا جاك كي بغندي كتانغا وتن تغني أدغا يبه كموتوين وإن عزلها غنا جاك لا تندي خدي أغنا بغندي ثم ضاع أصلها كم باللسل ينيبه قبل إخراجها ننسى جاك كي بكين كاني فإنه كي يدفعها أو جاك كي كني لأربابها كمانوا ومن مات سربك نكره قبل إخراج الزكاة ننسى جاكم بكين كاني أو أصابها ولما روسين يتايا ننتيغ نفاتي إنا برنجا كمبوني فإنه كي تؤخذ وجاك كي رغنا من رأس ماله أنا بريون قلني كيني كتا أغو تغني جاكي ويستحب السر يغندون دي وكان قانونو في صدقة التطوع براجي موري وانسراغندي وصرفها أرى كني للأقارب مارين تنتونا ولجيران أرو تغلمو وتتأكد مستهونا وقتنا سراغن باكي مستهونا وقتنا في شهر رمضان السنقصني أرنو جميل سوابنا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم